Dangayo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma Okun konna de farana anga jamka da kuma talike minka odi andona samya konna la am se ka fotento e sene ko okun konna na parce que antu ni da kun do ta ha ma chamaya la nyini anga seki adakun ka odi la afenmina kuma adakun kan tuguni bari mau chama jorole no ni samya dona ka ba ko chama be akono ni ame dunga fa otita sene ko onanyo na chama amina kumore kambi sene rebe prepare tugudi samya donto okun konna na ori anga da ori la fana interesse mami ma aleti ma dugule plateau ka kerengere nyala ni ale de Amadou Kamara bi abe pom gono ori consultant agricole ini nyantuma Kamara ani kifo ka maliden chema ani musoma malikono ani malikoka o belajele fo ka fo nyina ko umafli sherifla jabraniso krenkrena jemuka mi namba wele ko ça s'exprime abi ça s'exprime abi ranyumana ko uyafo donc ambi fo ka wele ka wuli kana ani ambalmaw mali kono ani malikoka sabla bi dakun ni ya ko ni da magala ida bisi mali bela jelema sabla ni ko sene dron iba fo ko maliden keme o keme ma bishiki na kun kanfe olu bela jelembe sene kono donc amba fo bi jemu kay sene kala uta bi jemu kay malion bela jelen tay ko sebe amba ni la fe babu mi na da bena sama ala ka famnyal ko nyuma ala ka di maliden kele na bela jelema ya sa se ka baraka na itu kumna ami ala ko jo bela jelema ami rabbi amba be fu ko sebe e ka fo fene so ma da sanja te mo ko kelinchi tiana biteni ma mara sa sere sinola non ne sera sinola sa ne sera ni sheriff la khaja atigara mena doni ma ko ni akun fola ya on soro la ne sera avec de jamka da kun amina wala kaka amido akono directement ni ori samia yarebe laben chogodi ibi seki laben chogodi sene okum konna na samia konna na ibi seka jume fani kamara kerengere ni ala conseil supérieur de l'agriculture a préparation ni laben o meka chogo mini uba kuma abela jenika ibi seka wala jume ka ani o kan folo yani amido da kun yere bakurba kono abi inite ikani nyingali la bamano ba fo ko forukura boti bo koti damne wo boko ni bi forukura bi ibe commencer ka yiru tige ka kala munun bala ko lu betike folo abamana ke fa ni man ngai abebe dunyo donc ibe commencer ko lu tige samye fene ati damne ni labente ala sona ni mbeke atako tani worona Conseil supérieur de l'agriculture tako tani worona 16e édition sans Mali jamana kono kumado la samia bena na togodo kumado la Conseil supérieur de l'agriculture beke mois de mai do tabe samia dona sambe yoron quoi sambe yoron no mak frafina sambe la avec mois de mai sambe la avec mois de juin mais ni nanta ya na era soro fo juillet kono ba jira ka fo yelema baka dokola o jere tableau wati yelema na to ambe bi juillet kalo kli kononto hoteli abi en klibala ati san jamba boire 9 jours ba soro amba fo fe ma dani kun folo o bana fanchama fe le 9 juillet wa soro dani kun folo wa soro sumando woro do were la 9 jours ba soro sumando kundama ni so kababula nyobola sanyobola ali fando fe kor ba soro kor ni wakati ba soro kor kene wakati jokundama do soro mais Mali kono sene bara officiellement abidam ni Conseil supérieur de l'agriculture de la gafina ni kene ga Conseil supérieur de l'agriculture avait sigi ni mogomuni
mɔgɔ da bɛ Mali sɛnɛko la jamana in kɔnɔ a mɔgɔ fɔlɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye le président de la République bi an bɛ Assimi ka tile la général d'armée Assimi Goïta ale de ye a conseiller maa fɔlɔ ye ale wele bɛ bila ale ma ale bɛ wele bila ministre de l'agriculture o bɛ na directeur national de l'agriculture o bɛ na APCAM ɲɛma o bɛ na olu ye jamana taw ye secteur privé o mɔgɔw bɛ na secteur privé ONG b'o la baɲumankɛtɔnw maa minnu bɛ sɛnɛ ani sɛnɛ kɔkɔrɔma don olu b'a la ninnu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bi ka sigi k'a fɔ an bɛna don samiyɛ kɔnɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na samiyɛ tɛ taa labɛn kɔ bamananw yɛrɛ b'a fɔ u ka bamanankan na ko samiyɛ sɔmiɲɛ ni mɔgɔ min sɔmina ka kɔn ka wuli samiyɛ tɔgɔ de ye ni i sɔmina ka kɔn ka wuli mɔgɔ min sɔmina ka sɔmiɲɛ n'a fɔ sa komi e tɛ sɛnɛkɛla ye e tɛ aw ye jɛgɛ sɛnɛkɛla ne ye mɔnikɛla ye dɛ e ye mɔnikɛla an bɛna kuma samiyɛ ni mɔni fana kan ne wala cɛmancɛ donc e ye mɔnikɛla ye ne ye sɛnɛkɛla ye maintenant ni ne kɔnna sisan ne bɛ sɔmi ne sɔmina ka ja parce que ne b'a dɔn kabini i b'a jateminɛ kabini avril kalo ban wagati an ka mɔgɔkɔrɔw tun bɛ samiyɛ jate minɛ de bi ninnu na diɲɛ subahana mansinw nalen sinon fɔlɔ la an ka mɔgɔkɔrɔw tun b'a jate minɛ kabini avril kuncɛ wagati an b'a fɔ o wagati olu ye kalacɛ wagati ye kala salon samiyɛ banna kala minnu tora foro kɔnɔna na o baaraw bɛ daminɛ marsi ka na avril la maintenant aw bɛ tila kalacɛ la ka na bɛn avril ban wagati ma i b'a ye tile mana se à partir de 13h 14h 15h an ka mɔgɔkɔrɔw u bɛ to k'u kun wuli ka kɔrɔn lajɛ quoi i b'a ye kabakolo bɛ i bɛ to ka finmani bɛ to ka tigɛ kabakolo la ni tile fariyara u b'u kunkɔrɔta u bɛ kabakolo lajɛ o b'a sɔrɔ i b'a ye i bɛ kaba nɔgɔninw tɛmɛtɔ ye quoi mais aw t'olu dɔn aw t'o jateminɛ olu bɛ to ka tɛmɛ kabakolo la an ka mɔgɔkɔrɔw tun bɛ samiyɛ jate minɛ kabini o wagati k'a dɔn k'a fɔ n'i tora ka nin nuage tubabukan na an b'a fɔ ko nuage n'i tora ka nin nuage ninnu ye kabakolo la a bɛ fɛn dɔ kofɔ parce que o nuage ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni samiyɛ bɛ ka se olu bɛ n'olu cayara kabakolo la olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ji ye mais depuis avril kuncɛ kuma a bi an ka mɔgɔkɔrɔw an bɛnbaw tun b'olu jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ n'aw tilara kalacɛ la dɔrɔn fɛn jumɛn bɛ tugu o la dɔrɔn nɔgɔ a bɛ taa nɔgɔ cɛ sununkun na sokɔfɛlaw la ani misi wɛrɛw la a bɛ taa nɔgɔ cɛ kalacɛ bɛ ban dɔrɔn nɔgɔcɛ bɛ tugu a la a bɛ kalo kelen avril bannen mai ka daminɛ le 1er mai ka taa fɔ le 15 mai a b'o kɛ nɔgɔcɛ la a bɛ samiyɛ bɛ labɛn tan de fɔlɔ la samiyɛ tun bɛ labɛn tan de donc sisan conseil supérieur de l'agriculture n'o ye dansigiw kɛ par exemple ɲinan Mali jamana ye jateminɛ min kɛ an mago bɛ 12 millions de tonnes de céréales bamanankan na ne ka mɔgɔw b'o de dɔn bamanankan na miliyɔn 12 sumankisɛ o miliyɔn 12 Mali mago b'o de la miliyɔn 12 kɔɔri la an mago bɛ 600,000 tonnes 600,000 tonnes o ye tɔnni 100 tɛ yan ba wɔɔrɔ tɔnni a ye bɔ 100 tɔnni ba wɔɔrɔ kɛ ba wɔɔrɔ de don 600,000 a bɛ faamuya kɔɔri la an mago b'o la mais sumankisɛ malo tigɛ kaba ɲɔ saɲɔ sɔ fɛn bɛɛ lajɛlen farali ɲɔgɔn kan
an mago bɛ miliyɔn 12 de la yasa dun ka fa bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ. Jateminɛw y'o de yira. Ayi o ye laɲini de o de ye laɲini ye jamana ɲɛmɔgɔ ale b'o de laɲini k'o lase minisiri ma minisiri b'a lase a ka démembrement ma n'o fɔlɔfɔlɔ ye direction nationale de l'agriculture ye donc direction nationale de l'agriculture o de bɛ jigini ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ kupedaw la ka taa togodaw la ka taa sɛnɛkɛyɔrɔw la a bɛ ani APCAM e ma ye ni samiyɛ donda sera wagati nin kɛlen kɔ sisan u bɛ tournoi dɔ daminɛ sisan nɔ bon peut-être ɲinan an b'a jigiya k'a fɔ ko a tournoi kelen bɛ kɛ ka peut-être que jamana taabolo kama n t'a dɔn n'u bɛna a kɛ cogo min na sinon san o san ni conseil supérieur de l'agriculture kɛra dɔrɔn n'o banna dɔrɔn direction nationale ale n'a ka démembrement ka fara APCAM ni a tɔw kan u bɛ jigin ni information ye Mali cikɛda bɛɛ la u bɛ taa tournoi kɛ u bɛ taa sɛnɛkɛlaw rencontrer regroupement association agricole paysanne u bɛ taa olu rencontrer u bɛ taa ni kunnafoni las'u ma ka taa fɔ kɔɔri sɛnɛyɔrɔ la k'a fɔ jamana ɲɛmaa ko ɲinan ale b'a mago bɛ tɔni 600,000 tonnes de la kɔɔri la bon a ko sɛnɛfɛn tɔw la n'o suman kisɛw ye a mago bɛ 12 millions de tonnes bon ni laɲini sisan jamana ɲɛmaa b'a fɔ k'i jigi da a ka minisiri ani a ka directeur nationaux minnu sigilen bɛ sɛnɛko kan Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu ni APCAM ani anw yɛrɛ an kunnafoni dilaw an kunnafoni dilaw ayi anw bɛ kunnafoni di sɛnɛko bilako kan donc an fana b'a jigin n'a ye an b'a cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na abi o ye waleya min ni sɛnɛkɛlaw bɛ o ta ba la kosɛbɛ nin yɔrɔ na an bɛ sɛnɛkɛlaw fo parce que ni jamana ɲɛmɔgɔ ye nin fɔ jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɔ mais a waleya bɛ ka kɛ sɛnɛkɛlaw de bɛ wuli sisan nin nɔ k'i cɛsiri fo k'o sɔrɔ u ye kɔɔri sɔngɔ fana u bɛ kuma kɔɔri sɔngɔ kan parce que kɔɔri ye jagofɛn ye Mali bɛ kɔɔri sɛnɛ Mali lakodɔnnen don n delila k'a f'i ɲɛna Mali la culture du coton kɔɔri sɛnɛ ye culture de ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan yɔrɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ yan par exemple n'i taara Sikaso ni Kita ni fanfɛla ninnu fɛ laada de don yen quoi a b'i mana sɔrɔ kɛ cogo o cogo yɔrɔw la n'i ma kɔɔri sɛnɛ i ma sɛnɛ kɛ. O dugu caman bɛ yen o wɔɔrɔw camanba de bɛ yen n'i taara o yɔrɔ ninnu na kɔɔri sɛnɛ ye laada de ye nɔ culture de don olu bolo kan u bɛ kɔɔri sɛnɛ donc ɲinan jamana ɲɛmɔgɔw ye kɔɔri sɔngɔ u kumana kan u y'a sigi kɔɔri kilo kelen kilogramme ale kilogramme kelen o kɛra dɔrɔmɛ 60 ye donc an bɛ se k'a fɔ k'o ye tare parce que san tɛmɛn'o la a tun bɛ 50 ani dɔɔnin san dɔw yɛrɛ la a tun bɛ fɔ 40 mais dɔɔnin dɔ bɛ ka fara a kan fɔ ɲinan an y'a ye k'a fɔ a sera fɔ 60 ma donc nin bɛɛ bɛ sɛnɛkɛlaw la motiver o de la la tenue du conseil supérieur de l'agriculture est très important et extrêmement importante pour le monde agricole, pour le monde rural. La tenue du conseil supérieur de l'agriculture a nafa ka bon Sénégalais parce que fin bɛ Sénégalais intéressé nɔgɔ ko kuma bi fa kɔnɔ kɔɔri sɔngɔ bi fa kɔnɔ suma hakɛ min kan ka sɔrɔ bi fa kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bon Sénégalais b'u tulo kɛrɛ bɔ sigi ka nin de makɔnɔ donc vraiment ɲinan an bɛ se k'a fɔ ko tare parce que jamana ɲɛma a ye sɛnɛkɛlaw ka hakilinaba dɔ tako don ba la o de ye kɔɔri sɔngɔ sigilen ka se fɔ nin ma ani o kɔfɛ u bɛ kuma angɛrɛ sɔngɔ kan angɛrɛ jamana san o san jamana bɛ musakaba de bɔ a musaka dagosi ka bon kosɛbɛ min bɛ don nɔgɔ la Mali jamana kɔnɔ k'a di sɛnɛkɛlaw parce que angɛrɛ filɛ bi diɲɛ gɛlɛya la conjoncture mondiale n'a ye diɲɛ bɛɛ labɔ Mali dɔrɔn tɛ yɛrɛ par exemple an ka nɔgɔ ninnu angɛrɛ ninnu tubabu angɛrɛ l'engrais chimique la a bɛ bɔ tubabu jamanaw de kan an y'a ye k'a fɔ Ukraine kɛlɛ o nana gɛlɛya dɔ don a la ka na fara kɔsa in na Amérique ni
Iran ni Bani Israël olu ka kɛlɛ olu bɛɛ nana dɔ fara parce que an ka fɛn ninnu excuse o bɛ bɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na donc Deutérodormus kɔgɔji bolo in ninnu fɛn ninnu caman bɛ tɛmɛ yen fan fɛ bon Iran tun ye blocus kɛ yen yɔrɔ ninnu kan bon a nana gɛlɛyaba lase diɲɛ sugu fiyɛw ma fo kana se nin fɛn ninnu ma donc ɲinan jamana ɲɛmaaw y'a engrais subventionné jusqu'à 15 000 francs 15 000 francs par exemple misali la ni nɔgɔ ye 8,000 o misali de ye quoi y'o de fɔ c'est pas parce qu'il y a plus donc jamana ɲɛmaaw b'i jɔ ni 3,000 ye donc i n'a fɔ sɛnɛkɛla bɛ 5,000 a san 5,000 la donc 8,000 na jamana bɛ 3,000 ta sɛnɛkɛla yɛrɛ bɛ 5,000 ta bon nin kuma bɛɛ de bɛ fɔ conseil supérieur de l'agriculture kɔnɔna na donc ni sɛnɛkɛla ma nin dɔn est ce que a bɛ se ka sɛnɛ kɛ a ma nɔgɔn donc ni a ye ninnu bɛɛ dɔn sisan k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn bɛɛ lajɛlen information b'ale bolo ale tɔ tora min ye n ye min f'i ɲɛna o y'a sɔrɔ depuis ale y'a ka kalacɛ daminɛ avril a y'a ka nɔgɔ don mai kɔnɔna na donc a bɛ sigi ka jumɛn kɔnɔ sisan o ye sanji ye ni sanji nana fɛn fɔlɔ min fana bɛ kɛ o ye labour ye labour bɛ kɛ i b'o dɔn an b'a dɔn kɛ u b'a fɔ ma ko kɔrɔsiyɛn mɔgɔ i ye mɔnikɛla de donc a bɛ daminɛ ni labour ye u bɛ labour kɛ n'u tilara labour la nin bɛɛ y'a sɔrɔ kala cɛra nɔgɔ donna labour bɛ kɛ san ni labour kɛra a bɛ fɔ fɛn ma ko semi o ye danni ye danni fana bɛ kɛ a bɛ ɲinan samiyɛ an ye Mali météo lamɛn samiyɛ daminɛ wagati kabini mois de olu ye prévision dɔw di parce que météo jɔyɔrɔba de fana bɛ sɛnɛ la mɔgɔ caman t'a dɔn météo sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛ baara kɛ ni météo de mais Mali la yan nɔ an bɛ ɲinɛ météo kɔ quoi alors que sɛnɛ yɛrɛ tɛ taa météo kɔ météo mɔgɔw ka ɲinɛ prévision na o y'a yira k'a fɔ ko ɲinan samiyɛ ji ka dɔgɔ a ji ka dɔgɔ kosɛbɛ donc u kan ka sɛnɛkɛla sɔn hakili la sisan qu'est-ce que sɛnɛkɛla kan ka jumɛn kɛ sa Abi sɛnɛkɛla kan ka n ye sɔmi min fɔ ka sɔmi ka wuli joona na ka nin baara kunfɔlɔ bɛɛ kɛ ka ban n'o kɛra o t'a bannen dɛ sumasi u b'u hakili to sumasi la parce que n'a fɔra ko samiyɛ ji ka dɔgɔ samiyɛ an fɛ yan nɔ an bɛɛ b'a dɔn fɔlɔ la samiyɛ tun bɛ taa kalo 3 kalo 4 parce que samiyɛ b'a daminɛ mai ban wagati ka don juin na juin kɔni b'a sɔrɔ lani kɔni bururu samiyɛ an bɛ juin bɛɛ kɛ lani na juillet o b'a sɔrɔ an ye kɔrɔsiyɛli kunfɔlɔw daminɛ donc uti yɛrɛ la o b'a sɔrɔ sɛnɛkɛla bɛɛ tilara sɛnɛ la parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ uti la sɛnɛ tɛ se ka kɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ tun bɛ an b'a fɔ ko mintan balontan na 45 premières minutes o tun bɛ kɛ ka daminɛ mai juillet août an bɛ taa mintan na an bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛ bɔ na parce que août la san bɛ se k'a daminɛ sɔgɔma a bi fɔ wulada fɛ cɔcɔ a b'a daminɛ sɔgɔma tile kuru bɛɛ bɛ se ka kɛ san bɛ ka na bon sɛnɛ tɛ se ka k'o kuma o de tun ye sɛnɛkɛla fana lafiya wagati mais o tun b'a sɔrɔ sɛnɛkɛla tilara sɛnɛ kunfɔlɔ kɛra ka ban danni kɛra kɔrɔsiyɛnni fɛn bɛɛ kɛra ka ban suman yɛrɛ alhamdulilah a y'a sɔrɔ suman ɲɛ ka ɲi bon san min bɛ ka na suman b'a yɛrɛ dɛmɛ o kuma sɛnɛkɛla kɔni i bɛ to ka t'i ɲɛ dɔ foro kɔnɔ ni ala ye don kelen minnu bila a bɛ to ka taa an b'a fɔ a ma ko kɔrɔparoni k'a kɔrɔparon donc a bɛ taa ka taa bin kumaba minnu bɛ bɔ foro kɔnɔna na a bɛ taa ka t'olu tigɛ donc samiyɛ bɛ préparer tan de Abi a faamuna ni danni kɛra tile 15 o y'a sɔrɔ a ye tubabu nɔgɔ fana ye 2 ye ire ani nɔgɔfinma ire o ye jɛman ye ale de b'a to suman bɛ se ka den kɛ quoi suman bɛ den caman kɛ finman ni o qualité ka ca DAP b'a la a ka ca a qualité ka ca olu de bɛ suman fanga di suman ma ka suman na ɲɛ k'a kɔrɔta k'a fin olu b'o kɛ maintenant utu kuma
o y'a sɔrɔ suma ɲɛna a ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ a ye fanga sɔrɔ à partir du mois d'août ka bɔ ka na août laban ka na septembre la a bɛ ire k'a la a bɛ den o b'a to a b'a sɔrɔ suman commencera ka denni daminɛ o b'a tɔ teliya ka tila ka den fangamaw d'a ma donc a bɛ samiyɛ bɛ préparer nin cogo de la tan mais ni sinsin yɔrɔ dɔ kanu yɔrɔ la sɛnɛkɛlaw a fɔra ɲinan ko ɲinan samiyɛ ji ka dɔgɔ samiyɛ jate minɛli bɛ kalo fila parce que n'i yɛrɛ y'a jate minɛ hali ni mɔgɔ min ma météo lamɛn yɛrɛ i b'a dɔn déjà an bɛ mois de fɛn juillet la donc samiyɛ tɔ tora i n'a fɔ pratiquement kalo fila de mais n'i y'a kuma fɔ sisan mɔgɔ caman bɛ siran ji kɔni bɛ ala de bolo mɔgɔ si sago tɛ ji la ji bɛ ala de bolo mais jateminɛw yɛrɛ la prévision bɛɛ la samiyɛ tɔ ye kalo fila de kalo fila la i kan ka mun kɛ sisan i kan ka sumansi de ɲini sumansi min bɛ se ka baara kɛ e bolo kalo fila kɔnɔna na kalo fila au moins ni fɛn farala kan a kana tɛmɛ tile tan ni duuru kan parce que suman dɔ bɛ yen nɔ n'u ye hakɛ dɔ sɔrɔ hali ni san jɔra u yɛrɛ nɛma min bɛ dugukolo kɔrɔ u bɛ baara kɛ n'o ye quoi fo ka taa sɔrɔ u fɛn ma donc sɛnɛkɛlaw k'u hakili to nin kunnafoni ninnu na ninnu de bɛ kɛ ka samiyɛ labɛn n'i ko samiyɛ bɛ préparer tan nin nɔ de pour que i ka se samiyɛ fɔbɔnda la n'o ye suman ladon wagati ye i ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ jaabi ɲuman ye jumɛn ye a bɛ jaabi ɲuman t'i sɔrɔ i n'a fɔ examen de don e bɛ bac la école bɛ taa octobre novembre décembre a bɛ e y'o bɛɛ kɛ e bɛ na école e bɛ bɔ so k'e bɛ taa école la récréation mana bɔ dɔrɔn e b'i ka sakini ta e bɛ tɛmɛ ni sen fila ye mɔgɔ minnu tora kilasi kɔnɔ ka san bɛɛ préparer leçon kun fɔlɔ ninnu c'est-à-dire examen la olu caman de bɛ na donc o mɔgɔ minnu y'olu préparer a bɛ e n'olu k'olu t'u sigi examen salle kɔnɔna na jaabi bɛ se ka kɛ kelen jaabi tɛ se ka kɛ kelen donc fo sɛnɛkɛlaw ka nin yɔrɔ ninnu faamuya k'a fɔ sɛnɛ tɛ kɛ kunfɛ ten sɛnɛ b'i labɛn de sɛnɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sɛnɛ labɛn i k'a jate minɛ a tigi ka sɔrɔ bɛ bonya ni mɔgɔ min ma labɛn ta ye. ok mais e ko ko conseil kɔnɔna na laɲini ye k'a fɔ ko 12 millions ka o suma ni ɲini mais an y'a ye k'a fɔ conseil ninnu bɛ kɛ wagati dɔw la a bɛ kɛ mai kalo wagati dɔw la a bɛ kɛ juin wagati dɔw la ɲinan ta i yɛrɛ ko k'a kɛra fo juillet o ye danfara dɔ ye fɔlɔ samiya fana ma don joona yalima an bɛ se k'a fɔ ko o bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na hali ni koroni kɛra an bɛ se ka fɔ a bɛ se ka sɔrɔ a bɛ se ka sɔrɔ n y'o de f'i ɲɛna nin bɛɛ buna hadamadenw ka faamu ye hakilinata ye mais a bɛɛ bɛ laban ala ta de ma parce que ji bɛ ala de bolo n y'o f'i ɲɛna c'est vrai an bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ bon parce que n'i ye san yɛrɛ tacogo jateminɛ an ka samiyɛ k'a daminɛ juin depuis mai ka na septembre la o ye samiyɛ mais ala de b'a yɛrɛ sago la ji bɛ se ka taa fɔ septembre fo bɛ fɔ octobre la o bɛɛ bɛ ne ma fili o yɛrɛ de la ka kɛ jamana in kɔnɔ san dɔw la san ye septembre bɛɛ la tɛmɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ mais laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye a sɔrɔli a fanba a bɛ di ba sɛnɛkɛlaw la ani état bɛ accompagnement min kɛ gouvernement jɔyɔrɔ ka bon ni c'est vrai olu de bɛ nin laɲini kɛ de mais pour que nin laɲini ka se ka lawaleya olu fana jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ o dɔ ye n y'a f'i ɲɛna le fait que ka nɔgɔ subventionné parce que sɛnɛkɛla bi n'a fɔra hectare 5 bɛ e bolo a bi ko e ka nɔgɔ hectare 5 jateminɛw la a fɔra hectare kelen o kelen i kan ka nɔgɔfinman bɔrɛ 3 ani nɔgɔjɛman bɔrɛ 2 de k'a la donc n'a fɔra k'e k'o kelen san bɔrɛ kelen o kelen k'e k'a san 8,000 hectare 5 a bi a dɔ bɛ dɔ la foro mago bɛ nɔgɔ hakɛ min na i t'a sɔrɔ parce que a kana dan dɔ wɛrɛ ma i bɛ t'a sɔrɔ a sɔrɔ bɛ dɛsɛ i la quoi a musaka la o bɛ dɛsɛ i la n'o dɛsɛra i la hectare la normalement ne filɛ ka misali min f'i ɲɛna nin n'i nin baara ninnu bɛɛ kɛ par exemple kaba hectare kelen i k'a la don ka ɲɛ a bi i ma fɛn bɔ a la i ma fɛn sɔrɔ yɛrɛ o ye tonne 5 ye. Tonne 5 à l'hectare. Oui, désolé, sinon il y a des gens hectare tonne, kaba hectare kelen. Vous savez, bore temps, tonne chicken faut c'est tonne tam hectare kelen na.
mais abi a baby diman préparation ni bolo voilà jomkan terminé vraiment to wa photographe ça vient à point nommé faut que sénégalais ku wakli tonina ni sénégalais ni famia ka baraka ni abi soro science par exemple ni keme sarara ni bela jeleke a to dafali no garsigay o titeme duru woroka titema ni beke quoi o soro la ni science bela mi dafa o titeme duru woroka parce que il fait il fait la faire ni beke to ko e ko ni ato ebisiki ki iteke dai singa ko donc faut que sénégalais kan woro no fam et amay fana wakati yelema kololo fana be seka ke degumbay ni ona sugu nunu nana ibiseka jume fana fo sénégalais be seka préparer ina fo ji chara walma ji masoro ou se ku préparer ni jume. Voilà, ali mois de juin kasoro sur samba mana am se ka fo samia mo bi mo chama bare ya fo ne ko bi de ko samia damnana parce que abi do Sénégal am Sénégal woli Sénégal o do la dogon par exemple kunu no woli ke Sénégal worom na be Sénégal woro nani durubo yani ngane kan jamuka kenega ku nyininga ne woli ke woro mununa chama bari ayira ne la ka fo abi ko tiere la sami sanji olu yɛrɛ sanji ɲɛnama sɔrɔ ka tugu ɲɔgɔn na a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan ka samiyɛ sanji yɛrɛ sɔrɔ parce que le 1er juillet o y'a sɔrɔ danni ma daminɛ fan caman fɛ mais 1er juillet la ne yɔrɔ damadɔ dɔrɔn de bɛ yen nɔ par exemple minnu ye danni kɛ 1er juillet la 1er juillet. mais ça ateka nayani ou ali togodaw fana la ya doronte ali togodaw fana la yore final so dugu dogota ne be ni information yore final anti sénégal la foni dilati drone on be sénégal de kono parce que ne re sénégalais yo fina ne re sénégalais comme no de kunana c'est ça be ça gérer tout de ça kamera no de kunana gérer tout kele fla drone bala abi oyi kayelema bi ka bara tabolo la ne tabolo kura munu bi ni sene mago bolu la o ye sumansi ye ki hakili to sumansi la kana taa sumansi dan sumansi minnu bɛ kalo 3 kalo 4 kɛ i kana taa o sumansi dan i ka sumansi ɲini sumansi min tile 70 tile 60 o sumansi bɛ yen bi mais est-ce que vous fana tɛ degun an ka kɛnɛya ma ayi no to o te degun o sumansi bɛ yen nɔ olu dabɔlen do kama olu dabɔlen do kama mais bi i bɛ ka kɛnɛya ko min fɔ peut-être que o bɛ se ka kɛ bagaji ko ninnu de bagaji ko ninnu mais n bɛ fɛ ka fɛn dɔ yɛrɛ f'i ɲɛna o yɔrɔ yɛrɛ la abi o de la ko samiya tɛ mɔgɔ makɔnɔ an sɛnɛkɛlaw b'o fɔ samiya tɛ mɔgɔ makɔnɔ dɛ mais sɛnɛkɛla kan ka jumɛn de kɛ a bɛ an kana an sigi ka tubabu nɔgɔ kɔnɔ an kana an sigi ka bagaji kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ɲinan nin kɛnɛ in kan an bɛ foli belebeleba lase silamɛya dɛmɛtɔ ansaru a bureau national ADN Mali a ɲɛmɔgɔba Elayi Modibo Jalo an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan a n'a ka tɔndenw a bɛ o initiative dɔ ta ɲinan an ka Mali sɛnɛkɛlaw en tout cas an kɔni passera yɔrɔ o yɔrɔ la a bi olu n'i y'olu caman ɲininka olu kɔni alhamdulilayi olu caman tilara yɛrɛ olu mɔgɔ baden tilara ka ban parce que olu y'u sigi kabini mois de mars olu ka nɔgɔ labɛn olu ka foro labɛn k'u ka nɔgɔ labɛn u ka si labɛn depuis mois de mars parce que mo ji tɛ samiya tɛ mɔgɔ kɔnɔ sɛnɛkɛla kana sigi k'a fɔ ko i bɛ engrais makɔnɔ sɛnɛkɛla kana sigi k'a fɔ k'i bɛ bagaji makɔnɔ sɛnɛkɛla kana sigi k'a fɔ k'i bɛ san nali makɔnɔ pour que k'i ka foro labaara fo sɛnɛkɛla ka nin bɛɛ anticiper quoi o de la ansaru ka formation u yalala fan o fan u ye sɛnɛkɛlaw la kalan nin baara ninnu de la k'a fɔ ko sɛnɛ kana den
fɛn ninnu na i n'a fɔ nɔgɔ tubabu nɔgɔ i n'a fɔ tubabu bagaji ninnu u ye bagaji labɛn fasugu dɔ kɛ a bi en tout cas an passera yɔrɔ bi olu bɛɛ y'u ka bagaji labɛn k'a sɔrɔ samiya ma se u bɛɛ y'u ka nɔgɔ labɛn k'a sɔrɔ samiya ma se donc olu ka nɔgɔ samiya bɛna sɔrɔ nɔgɔ donna foro la bagaji labɛnnen sigilen bɛ si labɛnnen don sanji bɛ nako kelen dɔrɔn pap olu b'a don dugu la ɲɛbila bɛɛ kɛra ka ban donc vraiment faut que sɛnɛkɛla parce que waati yɛlɛma a kɔlɔlɔ yɛrɛ de bɛ anw kan bi anw ka Sahel jamana ninnu a bi a kɔlɔlɔba de bɛ yan a kɔlɔlɔ bɛ a bɛ san damadɔ bɔ bi san dɔ la i bɛ taa sɔrɔ san dɔ la yɛrɛ a ye ne yɛrɛ sɔrɔ ne ka malo ma se ka tigɛ ji a ye malo da ka malo wulila ka dɔɔnin kɛ dɔrɔn ji nana da kɔnɔ pendant plus de 15 jours. Parce que il m'a que Juna ou bien ji de nana ji bonyana ji fanga bonyana i ni fasa san dɔ la ji o bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye san dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ji ba de bɛ na ji ka ɲi suma ma a cayalen kojugu tɛ dɛ ko ji bɛ suma ɲɛ mais a caman fɛnɛ ko tɛ dɛ i y'a faamuya donc ji bɛ suma tiɲɛ a dɔgɔmani fɛnɛ ko tɛ parce que ni ji fɛnɛ tigɛra ni filɛ ka fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ delila ka ne sɔrɔ san dɔ la an ye danni kɛ ji nana ji a bɛɛ tiɲɛ san dɔ la an ye danni kɛ suma selen hakɛ dɔ la ji tigɛra a la ka mais n'o kɛra perte ne delila ka taa n jɔ n ka maloforo la ka foro lajɛ a bi n ba kasi mais n b'a fɛ k'a f'i ɲɛna sɛnɛkɛla ka résultat bi bɔ samiyɛ banni e san bɛɛ kɛ kalan na bagi résultat bɔra ne ma t'i tɔgɔya la e bɛ kɛ cogo di bon sɛnɛkɛla fɛnɛ tɛ o de n'i taara sɔrɔ i ka ɲɔ fɛnɛ i b'i ka suma i ka malo i ka tiga i ka saɲɔ i ka kɔɔri ji tigɛra la k'a sɔrɔ a ma se donc a bɛ k'i c'est comme si i n'a fɔ i ka san kɛra foyi année blanche quoi ekɔlidenw b'a fɔ ko année blanche o ye sɛnɛkɛla fɛnɛ ka san kɛlen année blanche donc sɛnɛkɛla k'a dɔn k'a fɔ waati yɛlɛma an bɛ don min ko bi waati yɛlɛma b'an ka jamana kɔnɔ a kɔlɔlɔ b'an kan donc an ka taabolo fali an ka yɛlɛma don an ka baara taabolo la an ka yɛlɛma don an ka samiya labɛn cogo la mais yɛlɛma donni a la sisan tɔ parce que e ka kumaw la i ko ko u y'u ka engrais labɛn o b'a yira k'a fɔ segin bɛ ka kɛ kɔrɔlen ninnu de ma engrais maracogo kɔrɔlen ninnu de ma engrais merci an ka farafinnɔgɔ a bɛ an ka farafinnɔgɔ mais sisan yɛlɛma min fana donnen don a la sisan ni an bɛ na ni modernisation min ye yalima an bɛ se k'a fɔ o de kɛlen don degun ye an ma sɛnɛ kɔnɔ non o ma kɛ modernisation sɛnɛ yɛrɛ bi sɛnɛ mɔgɔ bɛ modernisation na parce que n'i y'a jateminɛ fɔlɔ la an bɛnbaw tile la olu tun bɛ sɛnɛ kɛ ni dabanikurunin n y'a f'i ɲɛna sɛnɛ yɛlɛma baako damadɔ kɛ dabanikurunin bɔra yen fɛn nana sari nana an bɔra sari la sari ma ban pewu mais bi sɛnɛkɛla 70% bɛɛ basculera motoculteur ni tracteur ni fɛn ninnu kan donc an b'o o tile de la parce que bi sɛnɛkɛla kelen i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen hectare 10, 15, 20, 30, 40, 50 b'a bolo. awɔ n bɛ ka fɔ nɔgɔko fanfɛla bon nɔgɔko fanfɛla la hali o nɔgɔko fanfɛla la fɔlɔ la nɔgɔ farafinnɔgɔ an ka misi nɔgɔ minnu bɛ misi mara olu bɛ ka foro fanba n'i ka foro nɔgɔ don ni misibo ye a bi ani mɔgɔ min y'a ta don ni engrais ye n'i taara i jɔ o kɔrɔ i yɛrɛ bɛ différence ye i bɛ différence ye kabini suma ma se a fɛn wɛrɛ la donc faut que i bɛ ka taabolo kura min fɔ sɛnɛkɛlaw bɛ se ka tali kɛ taabolo kura in na k'u hakili to taabolo kɔrɔlen kana bila a fila bɛ se ka ɲɔgɔn fɛn ye u bɛ se ka ɲɔgɔn embrasser fan dɔ fɛ i y'a faamuya parce que n'i ko sisan nɔ taabolo kura in a bɛ sɛnɛkɛla dɛmɛ kɛnɛ bonya kama a bɛ sɛnɛkɛla dɛmɛ teliya kama mais taabolo kɔrɔ o bɛ sɛnɛkɛla masaya ka sɛnɛkɛla kɛ masa ye sɛnɛkɛla kana sɛgɛn degun nana da sɛnɛkɛla kun a tɛ se degun min kɔrɔ taabolo kɔrɔ in de bɛ sɛnɛkɛla ko o masakɛ ye
o la ansaru mo ga sene rest fena utia atoko ko de ka senegala ke masa senegala masa ikase ki ka seneke ka so ma do da fe dami be kla ka kibulu kamana gai kono na fli abi ka ta juruta million fla e ka ta juruta ka du senela ni mo soro senela abi ka tukudi don jigila tege ma yo folola kor sene kor même salta folola kor ni kor to sferila kor to me free non seulement kor senela war mi soro o te sigi kor senela mare o be tige ka baga jurula o ta banire kor senela to me obligé ka tige mi free pour que ka juru to sara parce que fait nyama soro min kera soro ma bolike war mi dona sene da fe o ma soro donc manangu dona sene na fa ko ni tono ko ni ma soro wa ni blankoro bi bulu o blankoro fa ne tara ko do ala o sa na fa bola ne wo fene conseil yani an ne ga duru sra la bla kanu ba e conseil supérieur o kofe an ka nyamo jamana nyamo fo ka taa se ban maketo ONG nunu u joro be se ka ke jumeni fana samia préparation au kun konnana conseil ko fe abi ikani ni ngali kan ko sobe ni ko sene bi sene tita de membaga jekulu ko tita ko ban mangiton ONG ken reuni jamana taw mali sene de membaga folo o yanga gouvernement budget ni alloué le Sénégal à budget c'est à budget à nafaka bon kusobe gouvernement arabe min ta Sénégal nda sirama mina uyi engrais minéraux nunu ou subventionné à 15 000 francs engrais minéraux donc au demain baye parce que ni logo kera initially ya fo wa sigi par exemple na kera wa duri ni gouvernement wa sabata atoto radio wa fla donc agacha la fait Sénégal bi ka ere de meno ko sowe donc Sénégal gouvernement joro ka bon ban mangeto joro ka ama ONG nunu kuma la ubona Sénégal ubunu de meni intrant agricole ani matériel agricole par exemple sur le Sénégal, ils sont regroupés en organisation professionnelle paysanne. Nous avons engrais toni duru misali de donga bisa kana ko bla u ka disposition mais engrais ata da ma fude aba ata ka cloud ngoche ka warla sigi wari maro le ta soro toro monti yela sanfe quoi tonati da kan quoi mais pour que Sénégalais ko se ku yere demi ni aye quoi ubuna bo logo duma wala prila prime bisika to bisiku yere aba feri dro ko luka war duma ko luka war la segoma anu be prime na aba feri dro aba doluma fen beti tracteur fen beti do wala bena mishi amba yoro do la bena mishi shari mishi tora Sénégal mishi bisika na shari tora fladi dubu do la sanno be du do jatemna be mishi Sénégal mishi fla saba nani bisiko do luma quoi donc aba éponge doni kata donc c'est pour te dire que il gagne ni Sénégalais de même pas jekulu ou joro ka boko sobe Sénégal ou joro ka bo Sénégalais ka la ini sabateli la balma ke mi weleli ki engrais kula abi ay kuma fo tchelo parce que salo la ne de la ka engrais bore sa washiki ne re engrais sa washiki au san kera donc anani fo sans ben en réalité donc ne subvention ko kuma de fo subvention kuma de la bi atc Sénégalais ma jonala et puis subvention no mbe subventionné et ta sera souvent à quantité la te labolique quoi donc beti ka soro beti ka subvention soro
la mɔgɔ caman bɛ moyen bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye olu t'u sigi ka nin kɔnɔ parce que nin mɛna heure min na non seulement kuma dɔ la a tɛna na kuma na wa n'a nana i ka kuma latigɛ tɛ dɛ moyen bɛ mɔgɔ mɔgɔ an bɛ don min na ko bi sɛnɛko hukumu kɔnɔna na moyen ko in a ma nɔgɔn dɛ o yɔrɔ la i bɛ se ka jumɛn fɔ ne fɔ laɲini de bɛ ɲɛɲini o laɲini ye min ye dɔrɔn a bɛ yen an bɛ min fɔ kanubagaw ni filɛbagaw ye u ka u hakili to halisa Siri Fila TV la ni Ala sɔnna an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ bɛ yen n'o ye Ciwara ye u bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ nin kuma nin kɔrɔfɔ ninnu kan wagati nataw la n'Ala sɔnna ma a b'i k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a filɛlikɛbaga Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ an garisigɛ kɛra fɛn min ye bi k'a lase u ma o de ye nin Ala k'a faamuyali ko ɲuman d'u bɛɛ lajɛlen ma. Yanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma